بمثله عين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله القائل ادعوني أستجب لكم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. An balima Cherifla TV lajɛbaaw, an b'aw fo ni silamɛya ka foli, n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ka jɛmukan hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro, diinɛ baro min ye jɛmukan ye min sigilen don Cherifla TV la, n'a bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ kan. Bi, an ni an karamɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Muhamadul Bashir Ɲɛntawo. Bashir Ɲɛntawo, diinɛ baarakɛla don, wajulikɛla don Pointe Noire misiriba la. An n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔ kan. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la, an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ayiwa, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cheikh Bashir, i n'a fɔ an ye baro kun daminɛ ni aya min, Ala ye yamaruya di hadamadenw ma k'a fɔ k'u k'ale wele, ale bɛ olu ja, a b'u jaabi. Weleli yan nɔ, a kan bɛ, an b'a fɔ ma ko duwawu, k'i mago ɲini Ala taala fɛ, o de ye duwawu ye. An bɛ fɛ ka baro kɛ duwawu de kan bi. An ka ɲininkali kun fɔlɔ ye, o ye duwawu yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? قبل كل شيء، نعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. An karamɔgɔkɛ, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la diinɛ jɔli kun kan. I y'a ɲininka ɲininkali min na, alhamdulillah, i y'a ɲininka ɲininkali min na, an b'a fɔ alhamdulillah. Duwawu ni diinɛ yɛrɛ kɔrɔ bɛ fɔ a la, diinɛ yɛrɛ kɔrɔ de ye duwawu ye, ka d'a kan Ala subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ fɔcogo caman na min bɛ kɔriyali kɛ ka taa duwawu ma, walima min i mana segin cogo o cogo, i bɛ taa bɔ min kan, o de ye duwawu ye. Silamɛya la, an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ, i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ju de ye duwawu ye. An b'o ta Alahu taala ka kumakan jumɛn na? Alahu taala b'a fɔ kuranɛ aya min na: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, k'ale ma jinɛ ni hadamaden dan foyi kama f'u k'ale Alahu taala bato. Bon, kuranɛ de bɛ kuranɛ kɔrɔ fɔ. N'i seginna ka na, i yɛrɛ ye kuma dayɛlɛ ni kuranɛ aya min ye, n'o ye قال ربكم ادعوني أستجب لكم, o aya in laban na, i bɛ taa sɔrɔ Alahu taala b'a fɔ: إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. I m'a ye, duwawu, Alahu taala batoli de bɛna jɔ duwawu jɔyɔrɔ la. A ko ko ale ka wele, a ka jaabili kɛ. A maa minnu b'u yɛrɛ u yɛrɛ bonya ale Alahu taala batoli ma, a m'a fɔ duwawu bilen, mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya ale Alahu taala batoli ma, o kɔrɔ ye jinɛ ni hadamaden ma dan foyi kama Alahu taala batoli kɔ. Batoli in yɛrɛ a jujɔn, n b'a fɔ cogo di, a profond, o de ye duwawu ye. Alahu taala b'a fɔ an y'a ka kuranɛ aya wɛrɛ la, a ko Ala kira ma: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. A ko kiraba Muhamadu ma, kisi nɛɛma b'a n'a somɔgɔ sanu ye, a fɔ ne ka jɔnw ye, Alahu taala mago jumɛn de bɛ se aw ma? I b'a faamu cogo min na, Alahu taala bɛ ja jumɛn de sɔrɔ jɔn na? Ka d'a kan Alahu taala se kɔrɔtalen don ka bɔ jɔn k'a nafa walima a k'a tɔɔrɔ, nka fɛn bɛɛ lajɛlen kun b'a la. Alahu taala ye hadamaden dan, jagoya ye a ka sentiment dɔ sɔrɔ hadamadenw na. To t'an bolo k'a di Alahu taala ma, Ala ka sanu ka bɔ o ma. Ji t'an bolo ka di Alahu taala ma, Alahu taala ka sanu ka bɔ o ma. Nafolo t'an bolo ka di Alahu taala ma, Alahu taala ka sanu ka bɔ o ma. Mais Alahu taala bɛna gu jumɛn sɔrɔ an na? A bɛ k'o de fɔ kuranɛ aya in na. Ni ale Alahu taala bɛ tɔnɔ sɔrɔ an na dɔrɔn, an ka ale, an b'a weleli min kɛ, n'a b'an jaabi, o de ye a ka tɔnɔ sɔrɔta ye an na. O de la, n'i ye kuma in ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ duwawu de ye diinɛ in fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Diinɛ ye fɛn bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ lajɛlen bɛ taa wolo duwawu in de la. Yarabi, Ala ka duwawu cogo ɲuman nɔgɔya an ye. An kɛlen kɔfɛ k'a faamu k'a dɔn duwawu ye fɛn min ye, Ala ko ko an k'ale wele, a b'an jaabi. Nka weleli, n'i ma weleli kɛ, jaabili fana sariti dɔw de b'a la, fo fɛn dɔw de ka dafa walasa duwawu ka jaabi. Duwawu tɛ minɛ bɛɛ ma. Sariti jumɛnw bɛ yen nɔ? Hadamaden kan ka sariti jumɛnw dafa walasa Alahu taala bɛ i ka duwawu jaabi ye? Alhamdulillah. An karamɔgɔ, i ka ɲininkali filanan, tiɲɛ don. Duwawu mana kɛ cogo o cogo, baara bɛɛ lajɛlen, i n'a fɔ an b'a fɔ bamanankan na tuma caman na cogo min na, to bɛ ɲɔ bɛ ɲɔbugu, nka takan b'a la. Duwawu kun dɔ bɛ se ka sɔrɔ a bɛ jaabi min kama, siga t'o la fiyewu. An kɛlen bɛ duwawu kan k'a kɛ su fara tile kan. Tuma caman na, maa caman fari bɛ faga: n ye duwawu kɛ, n sɛgɛnna, a ma jaabi. Bon, alhamdulillah, an b'a fɔ dɔrɔn, kun minnu b'a to duwawu bɛ jaabi, a dɔw la e ma o de dɔn. Bon, a bɛ se ka kɛ hali o kun ninnu yɛrɛ bɛ dafa i la. Tuma dɔ la, duwawu a bɛ jaabi cogoya wɛrɛ la, e t'a dɔn cogoya min na. Ka d'a kan, an y'a ye sɛbɛnfɛnw na k'a fɔ duwawu jaabi cogo saba b'a la, nka jaabi cogo la lɔfulen, o de ka d'an ye tuma caman na. O ye jumɛn ye? I ko Ala ma a kɛ n ye tan, dugu jɛra, a y'a kɛ. Ni karamɔgɔ min bɛ se k'o kɛ, walima ni kodɔnna min bɛ se k'o kɛ, hali maa gansan min bɛ se k'o kɛ, i b'a o tigi ka ko bɛ bonya: aa, karisa ni Ala taala cɛ ka di. A ya duwawu jaabi bɛɛ lajɛlen na lɔfulen o de ye. I ko Ala miliyɔn di yan, dugu jɛra, a ye miliyɔn d'i ma. Min b'o fana sanfɛ dɔɔni, o ye jaabi cogo filanan ye. O de ye mɔgɔ i ko Ala taala ma, par exemple, misaliya la, Ala n sɔn miliyɔn na. Ah, Ala b'a dɔn n'i ye miliyɔn di nin ma, miliyɔn 10 kungo bɛ n'a ma. A ye miliyɔn 1 in, a ye o to yen, a ye miliyɔn 10 kungo in ta ka bɔ i da la. Ah, n'i ye e yɛrɛ bila Seyidi kan, i b'a dɔn o ka fisa ni jaabi cogo fɔlɔ in ye. N'a ye miliyɔn 1 d'i ma, o bɛ se ka miliyɔn 10 kungo ɲɛnabɔ. Ou bien n'i m'a faamu, misaliya la, ni a tɔgɔ ye di, miliyɔn 1 ɲɛsinn'i ma, nin minɛ, dɔ ye gabakuru ta, a y'i bon, gabakuru bɛna s'i ma yɔrɔ min na, ani miliyɔn 1 dili kɛɲɛna, i bɛ miliyɔn 1 de minɛ wa i bɛ gabakuru de kunbɛn? I bɛ gabakuru de kunbɛn. O de la, Ala taala a bɛ hinɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Duwawu jaabi cogo sabanan min ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen, i mana duwawu kɛ ka duwawu kɛ, i mana sɛgɛn cogo o cogo, Ala taala b'a ye senbalan dɔ tun bɛ nin minɛ lahara jɔ kɛnɛ kan, a b'a fɔ: aa, n ka nin jɔn in, a to n ka nin duwawu ninnu kɛ k'a kɔnɔ lahara jɔ don. O la, lahara jɔ don, Ala kana ye kamanaganbatɔw cɛ la. I kamana gannen, taafan tɛ yen, boli yɔrɔ tɛ yen. Ah, lahara kɛnɛ ka gɛlɛn. Kodɔnna dɔ ko ko yawaddu nasul insirafa walaw lil jahim. Tellement que lahara kɛnɛ bɛ gɛlɛya, dɔw b'a kanu: Ala, an ka bɔ nin kɛnɛ kan, hali n'an bɛ taa jahanamɛ na. Tellement que kɛnɛ yɛrɛ bɛ gɛlɛya, jahanama n'a mankutu gɛlɛn bɛɛ lajɛlen fɔra an ye. Ala ye kulli hal, o jɔyɔrɔ gɛlɛn in na, duwawu jaabi min ka fisa ni duwawu jaabi bɛɛ, a bɛ kɛ o yɔrɔ in de la. I ye duwawu minnu kɛ, i y'Ala deli kɛnɛya minnu, i y'a deli nafolo minnu, i y'a deli a tɔgɔ di kɔlɛ minnu na, n'a ma d'i ma, a b'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma yen nɔ. I mana taa bali i ka duwawu jaabilen na yen nɔ, a bɛ k'i kɔnɔ ne ye duwawu fɛn fɛn kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ, hali a kun kana jaabi. O de ka fisa ni duwawu jaabi bɛɛ. Ala ye kulli hal, an bɛ don duwawu jaabi saritiw kɔnɔna na. A saritiw ka ca kojugu, duwawu jaabi saritiw, nka Ala taala ye funisiri, a bɛ ɲɛ an ma k'an ka duwawu dɔw jaabi. N'i y'a jate, a bɛ taa fɛ sariti 35, nka an tɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na. An bɛ saba ta o la. A fɔlɔfɔlɔ ye sanuya ye. Mɔgɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ duwawu kɛ, a k'a sɔrɔ i ka sanu. Ni sanuya fɔra, tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ dɔ ɲɛna farikolo sanuya ye. Awɔ, o b'a la, nka o dɔrɔn tɛ. I jija i farikolo ka sanuya, i dusukun ka sanuya, i ni ka sanuya, i ka dunta ka sanuya. Han, sanuya bɛ nin bɛɛ lajɛlen ta. N'a fɔra sanuya, fɛn o fɛn ni o kan ka sanuya hadamaden na, duwawu jaabi mako b'a bɛɛ lajɛlen sanuman na. Hali i bɛ kumakan minnu fɔ Ala ye, i jija ka kɛ kumakanw la kumakan sanuman de. Ka d'a kan, delicogo bɛ delicogo la, hali n'i ye mɔgɔ ɲɔgɔn de la, t'a kɛ. Han, kumakan la sanuma, i k'o de fɔ Ala ye. Majigi la sanuma, i k'o de kɛ Ala ye. Aha, a mago bɛ sanuya la. O ye duwawu jaabi sariti fɔlɔ ye. A fɔlɔ, a filanan, o ye hudurul qalb. Tuma caman n'an bɛ duwawu kɛ, an ka duwawu bɛ k'an bolo tuma dɔ la i n'a fɔ laada don dɔrɔn. E yɛrɛ bɛ se ka duwawu dɔ ta a daminɛ fɛ ka taa se a laban na, e nɛn degelen dɔ, i b'a fɔ, mɛ hakili mana siɲɛ kelen. Duwawu jaabi sariti dɔ ye i k'a kɛ n'i sɛbɛ ye, dusukun ka mafagoya a kɔnɔna na. E bɛ ka min fɔ, a k'a sɔrɔ a bɛ ka bɔ dusukun so kɔnɔ, a k'a sɔrɔ a tɛ ka bɔ nɛn dɔrɔn de kan. O ye duwawu jaabi sariti filanan ye. Duwawu jaabi sariti sabanan, o ye at-ta'mimu du'a la siyama lil aqarib alwalidani wal ikhwan wal muslimin wal mu'minin. Duwawu jaabi sariti sabanan ye i ka duwawu, i k'a lɔkɔ, kana duwawu koron k'a bɛn i yɛrɛ ma: Ala nin kɛ n ye, Ala nin kɛ n ye, Ala nin kɛ n ye. Ala ye fonisere, a bɛ se k'a k'i ye, nka kira ka kumakan b'a la, a ko maa o maa n'i ye duwawu lɔkɔ, hali ni Ala m'a kɛ bɛɛ ye, e kɔni ta o a tɔgɔ ye di, o garantira e ta bɛ kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, duwawu i k'a lɔkɔ k'a ɲɛsin bangebaaw ma. Bangebaa sara ti sɔrɔ, nka Ala taala yɛrɛ y'a yamaruya kuranɛ kɔnɔna na, an ka duwawu k'u ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen. O ye duwawu jaabi sariti dɔ ye. A cɛman fara a musoman kan, a ɲɛnɛman fara a taɲanen kan, bolofa kan ka fara min yɛrɛ kan, o y'a taɲanen ye. Ka d'a kan, o b'a sɔrɔ A t'i ka wari sɔrɔ k'a dun bilen, a tɛ si i ka so kɔnɔ bilen. I ka mun de bɛ s'a ma? I ka baara ɲuman tuma dɔw la, ani i ka duwawu, ani i balima silamɛw bɛɛ lajɛlen, i ka duwawu jaabi ŋaniya n'u bɛɛ lajɛlen. Ne bɛ ka min deli, i n'a fɔ an b'a ye, a tɔgɔ ye di, Alakira denmuso alayhi salam, Seyidatu Zahara, a ka duwawu dɔ la, a ye duwawu kɛ ka duwawu kɛ, a denmuso sigilen b'a kɛrɛfɛ, Zeyinabul Kubra. A ye duwawu kɛ a sigiɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa wagati kɛ k'a t'a bolo ma. A ma fɛn fɔ a yɛrɛ ye, a ma fɛn fɔ a ka dukɔnɔdenw ye. A denmuso y'a ɲininka: "Ah, ne ba, i ye duwawu kɛ sa dɛ, nka e kɔni ɲinɛna anw kɔ, i ma foyi fɔ Alahu taala kan ka min kɛ an ye." A y'a jaabi mun de la? A ko: "Ajaru qabla dar." I ye Ala kira somɔgɔw ka fonisira ye. Ajaru qabla dar, o kɔrɔ de ye di? A ko i sigiɲɔgɔn k'a sɔrɔ fɔlɔ ɲani e k'a sɔrɔ. Mɔgɔ, e mana kɛ miliyɔntigi ye fantan 100 cɛ la, karamɔgɔkɛ, i laban, i laban yɛrɛ fantanya yɛrɛ, n'i ko k'i bɛ ɲumanya kɛ. Mais n'o olu y'a sɔrɔ ka sɔrɔ k'a se e ma, e na i ka sɔrɔ jabɔ. Ala kulli hal, o ye duwawu jaabi taamasiyɛn sabanan ye, sariti sabanan ye. Yani n'an ko k'an bɛna don a kɔnɔna na, a ka ca kojugu. An bɛ an yɛrɛ wasa ni a tɔgɔ ye di, nin sariti saba in ye. O sariti ninnu faamulen kɔfɛ, an b'a dɔn ni sariti ɲali sariti sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ, sariti wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ balili kɛ. A bɛ n'a fɔ banabagatɔ, n'i bɛ ka fura ta cogo o cogo, fɛn dɔw bɛ f'i ye k'i k'olu fana to yen, olu man ɲi bana ma. Ɔ, duwawu jaabi fana na, ko jumɛnw de bɛ yen nɔ minnu bɛ duwawu bali ka jaabi? An b'a fɛ i ka dakurunya dama dama di an ma o fana na. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamin. Seyd Kan, wallahi i ka ɲininkali sabanan, alhamdulillah. Duwawu n'a ma ɲɛ ko ko dɔ b'a to a bɛ jaabi, siga t'a la, fɛn dɔ b'a bali ka jaabi. Bon, o fana saritiw ka ca kojugu, o saritiw ka ca. An tɛna don o fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An bɛ a tɔgɔ ye di, saba fɔ o fana na, parce que o fana bɛ taa fɛ 30, sariti 38, sariti 39 han. Mais an bɛ saba fɔ a la. Duwawu min bɛ sababu min bɛ duwawu sen minɛ jaabibaliya la, o dɔ ye ka duwawu kɛ ka to i sigiyɔrɔ la. I sigiyɔrɔ la cogo di? E ye Alahu taala deli sɔrɔ la, mais e tɛ ka baara kɛ, i bɛ sɔrɔ kɛ cogo di? Alahu taala ye sababu kɛ ko bɛɛ lajɛlen na. I b'a deli, i mana deli, a t'a d'i ma bolo ni bolo, a b'a tɛmɛ sababu dɔ de fɛ. I k'a faamu dɔrɔn, Alahu taala delilen kɔfɛ, k'i jija ka sababu lamaga. O ye duwawu jaabi sariti, duwawu jaabibaliya sariti dɔ ye, ka duwawu jaabi k'i sigi i yɛrɛ ma, i tɛ sababu foyi lamaga. Dɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ? Haramu nafolo dunni. Mɔgɔ min e balola haramu na, i donfini ye haramu ye, i siso ye haramu ye, mɔgɔw tɔɲɔnen don i bolo, Ala jumɛn bɛ ka duwawu jaabi? Ala mago b'a ka jɔnw na dɛ, Ala mago b'a ka jɔn na. Hali hali a tɛ se ka fɔ ka se degré la. Mɔgɔ mɔgɔ mana juguya cogo o cogo, mɔgɔ mana kɛ maalankolon ye cogo o cogo, da la k'a fɔ Alahu taala mago b'a la. An b'o misaliya da jumɛn kan? An ka du kɔnɔ minɛn jasilen kɛ kuraba ye. Kuraba kɔni, mɔgɔ mago tɛ s'a ma, mɔgɔ ka sira t'a la. Nka en tant que n'a bɛ du kɔnɔ, ni mɔgɔ ɲɛyeleke dɔ bɔra kɛnɛma ka n'a ta, an b'a fɔ an ka kuraba bila ka d'a kan, an ta don, ka sɔrɔ hali ni valeur t'a bolo a la, hali n'a gɛrɛna, an b'a ɲɔni ka bɔ a la. A Alahu taala ka jɔn b'a bolo ten. Jɔn mana juguya cogo o cogo, jɔn mana kɛ mɔgɔlankolon ye cogo o cogo, kana farati a la. A gasi sigi. N'i ma gasi sigi fɛn wɛrɛ kama, a gasi sigi mɔgɔya gasi kama. Ala y'a kɛ hadamaden, Ala taala de b'a dɔn ka tɛmɛ e kan. Ni e bɛ k'a kɛlɛ Ala de kama, Ala Ala sɔnna k'a bolo a ka dugukolo kɔ kan, i kana don a gasi la. Han, haramu nafolo dunni ani haramu fini donni, ka si haramusow kɔnɔ, ala kulli hali ka nafolo fara ɲɔgɔn kan haramu na dɔrɔn, a bɛ duwawu jaabi sen minɛ, i ka duwawu tɛ jaabi fo n'o jaabira Ala wɛrɛ fɛ yen min tɛ Ala tilennen ye. Ala dun ye kelen de ye, maa wɛrɛ tɛ ale Ala subahana wa taala kɔ. Dɔ wɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ duwawu sen minɛ, aa, o y'a la belebele ye. Tuma caman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya anw funankɛninw bi, an caman bɛ kule la: "An taara karamɔgɔ karisa fɛ yen, karamɔgɔ karisa y'a dɔ da, n yɛrɛ ye nin wiridu kɛ, n ye nin duwawu in kɛ, a ma jaabi." E ni bangebaaw cɛ bɛ cogo di? Bangebaa labatobaliya, o fana bɛ duwawu jaabi sen minɛ, duwawu a tɛ jaabi. Ala k'an kisi dangadenya ma. Ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen, a b'a fɔ ko Ala subahana wa taala ka jɛn sirilen don mɔgɔ bangebaa fila ka jɛn la. E b'o kɔrɔ faamu cogo min na, n'i bɛ fɛ k'a dɔn ne bɛ Ala taala yɔrɔ cogo di, e k'i n'i bangebaaw cɛ lajɛ. Ni n'i bangebaaw cɛ ka ɲi, siga t'a la k'a fɔ i ni Ala taala cɛ ka ɲi. Ni n'i bangebaaw yɛrɛ cɛ man ɲi, aa, i ni Ala taala t'a la dɛ. Ka d'a kan Ala ye olu de k'i ka diɲɛnabɔ sababu ye, u ye sɛgɛn ni degun caman ta i ye. O kama i man ka k'u ma fisiriwale. Ala taala tɛ fisiriwale fɛ. Fisiriwale yɛrɛ, arabukaw de ye kafiri ye. Hali n'i ka seli cayara, hali n'i ka sun cayara, hali n'i ye nabi ɲuman ka baara ɲɔgɔnna kɛ, ni dugawudenya bɔra a la, nafa tɛ a tɔgɔ di baara la bilen. Ala k'an bɛn sababa ma. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, faamu sɔrɔlen nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, waati n'a cogoya kama, An b'a ɲini fɛ, dakunya laban min b'i bolo ani ka dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye, an bɛ baro in kuncɛ o kan. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamin. Seyid Kan, an ka walanda in, an tun bɛ fɛ ka a torin ka taa yɔrɔ jan, nka wagati kama an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a yira cogo min na, aw ka baara ye wagati la baara ye, nka an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw ma. Aw bɛ baara min na, nin ye baaraba de ye, nin ye baaraba de ye. Silamɛya tun bɛ ɲɛnafin na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sous région na. Aw de kɛra sababu ye ka silamɛya la ɲɛnajɛ bi. Ala ni an karamɔgɔkɛ sababu, a Seyid Sherif Usman Madani Hayidara. An bɛ Alahu Taala deli a n'a ka denbaya si jan ni kɛnɛya la. An bɛ Alahu Taala deli, a ka laɲini min ye diinɛ in seyɔrɔ ko la, Ala k'a se. A bɛ siran min ye a yɛrɛ, a ka denbaya ye, silamɛya ye, yarabi Ala k'u kisi k'u tanga. Nka ne ye kɔlɔsili dɔ kɛ min profiter k'o o kuma ni classé nin yɔrɔ in na. Mɔgɔ man kalan la, mɔgɔ m'a fɔ n ye, n yɛrɛ ka miiri de y'a di n ma. Ko bɛɛ lajɛlen Ala kira n'a somɔgɔw de ta ye, diɲɛ fara lahara kan. Nka an kana se lahara fɔlɔ, an k'a ta diɲɛ na. Ne kɔni ye mulahaza dɔ kɛ diɲɛ na. Sirifiw, o ni kanu ka kan, hali ni m'o kanu dɔ wɛrɛ kama. Ne ye mulahaza min kɛ, Ala ye hɛrɛ kɛ sirifu ye. U mana tɔɔrɔ, u mana degun cogo o cogo, u bɛ hɛrɛ de kɔnɔna na. Ala taala sagoya de ye olu sagoya ye. Nka Ala ye fɛn kɛ u kanubaw ye min a m'o ɲɔgɔn kɛ olu yɛrɛ ye. O ye jumɛn? N'i ye sirifuw kanu, don o don i bɛ fɛn de ye u la min bɛ i nisɔndiya. Don o don i bɛ fɛn de ye min b'i dusu suma. Wa u kɔniyabaw fana bɛ ten. Sirifuw degunna, u tɔɔrɔla, u fagara Ala ka sira kan, u ka hakɛw bɔsir'u la, o ye tɔɔrɔ dan ye dɛ. Nka maa min ye sirifuw juguya, Ala taala kɛmɛ ka tɔɔrɔ da o tigi kan min ɲɔgɔn ma da sirifu kan. O ye jumɛn ye? Tɔɔrɔ la belebele dusukun koro ye, tɔɔrɔ la belebele dusukun siri ye. Sirifuw juguyaba, don o don i bɛ fɛn de ye min b'i dusukun bila tasuma kan. Hali ka da o dɔrɔn ma, sirifu ninnu kanu ye wajibi ye, lasiyama diinɛ in ye olu ta de ye. U ye diinɛ in sɔrɔ, a tɔgɔ di, u mɔkɛ la. Yarabi, an bɛ Ala taala deli, Ala ka o mɛn an ɲɛfɛ. U kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmaa ɲuman ye. An bɛ dugawu fara nin kan, an b'a fɔ: rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Allahumma lakal hamdu kama anta ahluhu, fasalli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama anta ahluhu, wa fa'al bina Allahumma wa ahlina وكل من له حق علينا ما أنت أهله، فإنك يا ربي أهل التقوى وأهل المغفرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Danfɛn ka a mago yira Ala taala la, ka fɛn ɲini a fɛ, mago yirali Ala taala la, a bɛ mun de yira? A bɛ Ala ka alaya de yira, a bɛ danfɛn ka jɔnya yira, danfɛn ka dɛsɛ yira. Ala bɛ min ɲini a ka danfɛn fɛ dɔrɔn, a banna, o ye nin ka Ala ka alaya dɔn a ye, danfɛn k'a ka dɛsɛ yira Ala taala la. An bɛ se ka min fara ɲɔgɔn kan duwawu kɔnɔna la, o de y'o ye. Ala de ko ko k'ale wele, a bɛ jaabili kɛ. Ala tɛ layidu ta ka tila k'a ka layidu bɔrɔtɔ. N'i ye maa kelen ka duwawu kɛ k'a ka duwawu ma jaabi, a ka segin k'a yɛrɛ de lajɛ. Sinon Ala taala de don, Ala taala tɛ. An hadamaden damaw ni ɲɔgɔn cɛ, danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, tuma dɔ la danfɛn dɔ bɛ dimi danfɛn dɔ kɔrɔ ni dɔ ka delili cayara a la. Nka Ala bɛ dimi a ka danfɛn kɔrɔ de ni danfɛn ka delili ka dɔgɔn Ala taala la. Maa o maa ka Ala deli ka bon n'i ta ye, o ka di Ala ye ka tɛmɛ i kan. Maa o maa ka mago yirali Ala taala la, o ka ca, o de tigi ka di Ala taala ye. Maa o maa ka duwawu kɛli ka ca, o de tigi ka di Ala taala ye. Nka i n'a fɔ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min na ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la, an b'a fɔ bamanankan na cogo min na, Ala ye duwawu jaabi gulon ko dɔ de la. Ala bɛ k'i ma a ɲini fɛ, n b'a k'i ye. Nka Ala fana mago bɛ fɛn dɔ la. Nka a ko nin kɛ, nin kɛ, nin kɛ, nin kɛ, n'olu dafara i la, n'i ye fɛn o fɛn ɲini Ala taala fɛ, Ala b'a fɔ an y'a ka hadisa kudusi dɔ kɔnɔna la, tuma dɔ la hadamaden bɛ kɛ i n'a fɔ ale Ala taala ye. N'a ko ko ka kɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ. Nka o mago bɛ jugu caman na, o y'a dama walanda wɛrɛw ye. Fɛn o fɛn fana, ɲafɛn bɛ fɛn o fɛn na, tiɲɛfɛn bɛ a la. Fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ duwawu bali ka jaabi, an karamɔgɔ da sera a la kumaba dɔw ma. A ka ca, an karamɔgɔ da sera olu dɔw ma. A la belebele dɔ ye jumɛn ye? O ye bangebaga ko ye. Bangebaga ko min n'o kɛlen bɛ an bolo tulonkɛ bi. Hadamaden, Ala taala kɔfɛ, maa tɛ bangebaga sara sɔrɔ. N'i miiri kabini bangeli la fo ka na se i bɛ yɔrɔ min na bi, bangebaga ye fɛn min k'i ye, maa si tɛ se ka bangebaga sara Ala taala ta kɔfɛ. Ɔ, olu labatoli, olu tɔpɔtɔli, hali ni Ala tun m'o fɔ maa ye, hadamaden ka hakili ɲumanya yɛrɛ kan ka fɔ a ye k'a fɔ ko ne kan ka ɲuman kɛ n bangebaga ye, ka d'a kan ale de fɔlɔ ye ɲuman kɛ ne ye. An bɛ Ala taala deli, walanda min bɔra ka di an ma sisan, a faamu cogo ɲuman k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye. An bɛ Ala taala deli, Ala ka o nɔgɔya an ye. Maa minnu bɛ fɛn ɲini Ala taala fɛ, ni Ala b'u ka dugawu jaabi jaabi cogo saba in bɛɛ lajɛlen na, an bɛ Ala taala deli, Ala ka an fara Olu kan, an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn an ka wele in jaabili la ani ka nin walanda nafama in di an ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Alahu Taala deli an n'a ye, garisɛgɛ ɲuman bɛ Alahu Taala bolo, Ala k'o di an n'a ma. Dɔnniya min bɛ a la, a n'a bɛ dɔnni sira min kɛ, an bɛ Alahu Taala deli, Ala ka dɔnni kɛ dɔnni nɔrɔma ye, Ala ka dɔnni jidi an n'a ye. Ka segin ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu Taala deli, Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام إيجاد مثلي.